bela jele fo ka bela jele wala jumano biye jumaye mekalo kletan ani fla samba fla ani mugani saba ni an ka la dala sigu sele la dala sigi mi no ye gafe kuna foni ambe do no liye kelingire ay wakata kalimun karamo dabaji karamo ulu kelinko kan nobla nomi nabe nazrakana on be soro kota kaseka yelema mi yeto dunka bamanka cheni kaseka bla to amina mi bato kuna foni atege mashi dingile nigelaye o siratige kelen nila am siglembe anino alino yaso energy aleba kala da baro ulu yere koni fenela on fene ya yira ka fo an ka lada o yi an ka gafe kuna foni aywa aduna nyo nyema ni ala sonama on be do o sigu konna la no ibayi ka fo lada mi ni energy o ke atabulo yere koni ko kaka bara sendo yere koni o de kurantike bambali mi ni obesina mali fantan ani nani bela jelena asimu kifo kagla ka fina ko energy maw ay waka anye jole mbula wa anjigere ko ni mbuka ni matu kurango besa ke sababa yetu kamina ay nga alisa anko ni nyema la ko foi make kaboy o jamana nyema alina ka ministru bela jelen ko ni nyoro yi krenken la energy ta amedo an kanu baw ni de baw olu bela jelele ko ni ka foli konnala o de modum face para honorable ka foka wali nyumano foka ta se sarangusi sara malikono maliko kan chewni musu bela jelen ko ni go sara amba fo sigiula e wani e che bayiro yoro basoro musu badori be akokoro e waka sara foka wali nyumano nanya lefo amesoro kata kalilu se para universitaire media e wa universitaire media kalilu ka foka wali nyumano suba kono foka ta se minye woni ndala na fora universitaire media kaba akanga bela jele akli jigi tulula tulumi ni chitutala samala nyon odi tulinye super GT ka kika moteur kono aywa ashi akoroita fo mashi dingle na keto bala super GT ale de glale meni hakilna mato aka moteuru ulira ko ni meshi soro akara moto e katakatani katase mobilima moteur ma fin shia ni super GT ko ni chiffle aywa itena makatulu wera andalen dola kaboy meru la fabrique no oye Umar Togo ambe a fenafu ani a baraka nyogon bela jele krenken la chef comptable no ye monsieur Toumaray aleni mairie re koni Segal wa monsieur Ba amofo kata impôt konnala nanye fulike musu bamunu be no ulu re koni togola madame Ba minye fantasisi amba fo kata se madame Sidibe Fatmata Bagaga ka fenafu kaboy terre des hommes wale konnala ambe fulike anyema ba abela jelena krengena la fuli abese jarietu watara ni abe fama madame Kuruma jarietu watara manda amba fu ka walnyimano ka miye terre des hommes ka kelengrina bela jelenfo jarietu alera koni tola koni yaka fuli akelempeu atola fuli keneni nanye fulike anya fu amedu sugu konnala ka soroka ta universel media ka tulu nyum bain ka le chiffle kana universel media Jen izinba ka minanyimamba usoro Yoruba Universal Media ko la dege na tigi mangan minanyimango jala ka to Universal Media bolo ka jen kulungulu ka minanyima dama wolo makana di jamana dew ma songo dama temendia la Universal Media tay wasa dan tele sugu be ana tabelo climatizer sugu be radio sugu be kuramine sugu be panneau solaire ana manyolon ka fara batterie ani groupe électrogène kan akurama ni a batteriment ani disama manzin woni orakoro frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanveta kenamal lampambao klebe munu latama kolomba seno ka minon ani piqueur dingen seno ka manzin humidificateur kan nema jigin au ka siso kono anaka barakero la caméra de surveillance ani antenne parabolique montorable Universal Media yeko ye foko ban Universal Media akabite ku gacha dobe bozola wonindala téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dobe dabananina téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 Dofanabe rue Mohamed 5 là téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universal Media minanyimango tabali dambali segembali latege bali bamano nya fo ko dosokoro koni alete asigito bla
k'a fɔ ko a bɛ a buranna la bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ kalafiliw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la référendum min ni o bɛ nalen n'a bɛ fɔ o ma kalafili min n'a bɛ kɛ awɔ ni ayi ye i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ ka kalafili k'a makɔnɔ ni u tɛgɛ yɛrɛ kɔni fila ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaaw olu ye sariya ta sariya min n'a kɛra conseil des ministres la n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye min ni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka bɛn ni arabadonya kɔni ye arabadonya ayiwa o tɛmɛlen an kɔrɔ ayiwa i b'a ye jamana ɲɛmaaw u kɔni ye a laɲini yaasa kalafili baara ninnu laɲiniw kɛra waati tɛmɛnlenw na maa caman ka faamuya la a bɛ fɔ min ma ko carte biométrique sécurisée n'o o ye bugunatigɛ sɛbɛn kura min n'o bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa a kun yera k'a fɔ o de kun bɛna ta ka se ka kɛ kalafili baaraw yɛrɛ kɔni ye nka n bɛ waati min na ko yɛrɛ kɔni a koronna o koroni min yɛrɛ kɔni kɛra jamana ɲɛmaaw o fana ye a laɲini min b'a to ayiwa kalafili ninnu a bɛ se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka kalafili ye cogoya min na o kama u y'a laɲini carte d'électeur biométrique ale u y'a sɔn don a la fo ka taa se carte d'identité nationale ma ayiwa a bɛ fɔ min ma carte nina ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa carte consulaire fo ka taa se permis de conduire ale ni livret militaire n'o ye finitigilakaw tɛ fo ka taa se min ye passion civile yɛrɛ kɔni ta ye ni o ye maa minnu yɛrɛ kɔni n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ ayiwa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la walima militaire ninnu ye carte bɛɛ lajɛlen min n'o olu bɛ se ka don kalafili yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye sariya min ni a yɛrɛ kɔni talen bɛ ka bɛn ni nin kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen ni o ye sariya numéro 2022 ka kɛ 019-019 ni o kɛra juin kalo tile 24 san 2022 ayiwa kalafili baaraw a b'o bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ka mɛn an bɛ waati min na yɛlɛma kɔni donna na ka bɛn ni marisi kalo tile 13 ye san 2023 o de ye sariya numéro 223-001 ayiwa an y'a fɔ marisi kalo tile 13 yɛrɛ kɔni don a ko laɲini yɛrɛ kɔni ye fɛn kelen yɛrɛ jumɛn de ye o de ye yaasa kalafili sɛbɛn min ni o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka a yɛlɛma ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bureau de vote ayiwa ka se ka olu baara ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati a bɛ se ka kɛ kalafili ye cogoya min na kalafili min ni malidenw yɛrɛ kɔni ka kalafili don ayiwa o sababu la i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman olu yɛrɛ kɔni donna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye autorité indépendante de gestion des élections ni a dalasuru yɛrɛ kɔni ye ɛji ye olu kan ka baara minnu ni baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ fo ka taa se kalafili baara tɔw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa yaasa kalafili an y'a fɔ a bɛ se ka kɛ maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka kalafili yɛrɛ kɔni ye cogoya min na jamana ɲɛmaaw n'o ye gouvernement ye olu kɔni ye a yira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa hakilinaw la ka se ka kɛ baarakɛminɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu bila sen kan min b'a to kalafili yɛrɛ kɔni a bɛ kɛ kalafili jijɔlen kalafili cɛsirilen min ye malidenw yɛrɛ kɔni tɔgɔla kalafili yɛrɛ kɔni ye o kama ayiwa baara dɔw bɛ yen minnu ni olu kun kan ka kalifa ɛji yɛrɛ kɔni na nin waati in na ka bɛn ni waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ koroni ye ayiwa baara ninnu kɔni a tilacogo yɛrɛ kɔni ɲuman na min b'a to ayiwa sariya misɛn min n'o ye jɔsenw ye ayiwa sariya sun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kalafili sariyaw kɔnɔna la ka se ka yɛlɛmali yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni na min b'a to ayiwa kalafili ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ ka taa wote nka ni baara min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'i yɛrɛ ɲininka sariya kura min o kɔni bɛ ka taa a tɛna kɛ gɛlɛya ye kalafili la wa e ko a namara ani a sonyɛli o yɛrɛ kɔni o fanga yɛrɛ kɔni tɛna bonya wa n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la fasiri sɛbɛnba kɔni y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu kan ka cɛsiri ale ni ɲɛmadaliw k'olu yɛrɛ kɔni fanga de bonya min b'a to kalafili min yɛrɛ kɔni bɛ se ka na namara o bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogoya min na ayiwa yaasa k'an kisi kalafiliw baara fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ malidenw olu yɛrɛ kɔni kan'u kari ɲɔgɔn na k'a kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ min ni o sababu yɛrɛ kɔni bɔra kalafili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri sɛbɛnna o de ye umaru angoyiba ale fɛ min bɔra soir de bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa an bɛ to min ye kalafili ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka sɛbɛn kura min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye cikan ye cikan i b'a ye malidenw dɔw kɔni y'u ka cikan de bɔ k'a bila kɔnɔ ka bɛn ni kalafili min kan ka kɛ ni juin kalo tile 18 ye n'o ye référendum ye an y'a fɔ kalafili a bɛ tali kɛ awɔ ani ayi de la malidenw u dalakan o de kɔni bɛna taa ɲininka k'u dala sumusumu e b'a fɛ wa e t'a fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o la o sababu la jɛkulu min bɛ yen n'o olu farala ɲɔgɔn kan a bɛ parti politique n'o ye fanga ɲini tɔn fo ka taa se jamanaden nanama sumalenw olu ka jɛkulu n'o ye société civile ani a ɲɔgɔnna si wɛrɛ
olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu belebele dɔ kɔnɔ n'a bɛ fɔ mun ma ko force de changement olu ye maa wele ka weleli kɛ forum belebele la ayiwa ni o de ye wulikajɔ ye Mali kɔnɔ ani Mali yɛrɛ kɔni kɔ kan k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa min ye ayiwa kofɔli ka se ka o kɛ ayiwa min b'a to jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ kanu wi n'o ye awɔ ye kalafili sɛbɛn jamana sariya sunba kura in ale yɛrɛ kɔni nɔfɛ i b'a ye sigi in kɔni na a kɛra min de tali kɛ kunnafonidilaw olu jabala yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɔni ye min ye kunnafonidi kɛ kunnafonidi baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni alamisa ye mɛ kalo tile 11 san 2022 kɔni ye wele da ka wele min da o de ye k'a fɔ mɔgɔw ka bɔ ka taa awɔ ka t'o ta min ye sariya sunba in ye a bɛ se ka sɛmɛ cogoya min na wa a kun de cɛmancɛla fanga ayiwa o dɔrɔn dɛmɛli yɛrɛ kɔni tɛ nka a bɛ hali an ka jamana yɛrɛ kɔni dɛmɛli a b'o kofɔ bi an bɛ waati min na ayiwa Mali ale de ka bon ni a bɛɛ lajɛlen ye o kama malidenw olu kan ka u tɛgɛ yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma maa min de ye nin fɔ o de ye Agibu Danbele i b'a ye min ye waati caman ani siɲɛ caman ayiwa laɲiniw kɔni kɛra min b'a to sariya sunba in a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na nka fɛɛrɛ ni dabali o kɔni ma sɔrɔ fanga tɛmɛlenw yɛrɛ kɔni fɛ nka bi an bɛ waati min na Ala ye garisɛgɛ di an ma Colonel Asimi Goita ale ni finitigilaka tɔw olu ye ayiwa min ye daraja yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka se ka u tɛgɛ maga sariya sunba la a tɔ tora malidenw yɛrɛ kɔni ka taa u tɛgɛ yɛrɛ kɔni don a la awɔ ni ayi min ye Bubakari ale kɔni ye wele da maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ ka taa min ye ka taa kalafili kɛ ka tila ka awɔ o sugandi min b'a to sariya in yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ cogoya min na a ko bi an bɛ waati min na i b'a ye malidenw olu kan ka jɛ ka se ka u fanga yɛrɛ kɔni kɛ kelen ye yetaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ jamanadenw i b'a ye waati la ayiwa sariya sun yɛrɛ kun taara an ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa bɛɛjɛ fanga min bɛ tali kɛ o kɔni fanga bonyara nka i b'a ye bi a kɛra sababu ye malidenw farafarali ani tilali olu yɛrɛ kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni dalen don a la namara kɔni t'a la sariya sunba min ni Colonel Asimi Goita ni ale yɛrɛ kɔni filɛ k'o don dala nin ye o de bɛna kɛ sababu ye tiɲɛ don bɛɛjɛ fanga fo ka taa se fanga ɲinitɔn cayali ma a bɛna o kɔni a bɛna fanga don la o ye kelen ye wa a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye nanzaraw minnu na an kun b'olu ka jɔnya juru la a bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ olu ka jɔnya juru la an bɛ segin an yɛrɛ kɔni fana ma wa a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye malidenw olu bɛ kɛ kɔnɔkulu ye minnu n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ bi yɛrɛ kɔni fɛn ɲɔgɔn fɛ nin n'a hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔni faralen ɲɔgɔn kan ayiwa min bɛ tali kɛ forum de force de changement n'o ye FFC olu ye wele da kɛ maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ ayiwa bɔli min n'a bɛ kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 13 ye san 2023 palais de la culture la yaasa an bɛ bɔ ka bɛn ni tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ye min b'a to kalafili min ni a bɛ fɔ a ma référendum ayiwa an ka taa a kolobokari baaraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ Adamadaw ale tɔgɔ la sɛbɛn don ayiwa min ni an y'a bɔ cikan kɔnɔna la n'an bɔra cikan na an bɛ don indicateur de renouveau la ka taa ni taasira wɛrɛ ye o de ye min ye baara bila min ni ayiwa mairie kɔnɔna la agent minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'olu kelen bɛ ka o k'u yɛrɛ kɔni ka bereminɛkalaw ye bi an bɛ waati min na bi i b'a ye mairie kɔnɔna la maa caman yɛrɛ kɔni y'a fɔ olu kɔni ye heure 96 u y'o de déclenché u y'o de ta k'a daminɛ tɛnɛndon mɛ kalo tile 8 ayiwa fo ka taa bila min ye bi juma yɛrɛ kɔni na a bɛ bɛn o ye kɔni de ma tile 5 o baara bila kɔni don i b'a ye bɛnkan o sɔrɔbaliya o de nana kɛ sababu ye bari min bɛ tali kɛ agent minnu bɛ mairie kɔnɔ u ka laɲini minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen u ye laɲini k'a da min ye tabali kan min b'a to ayiwa a bɛ se ka don dala cogoya min na nka o laɲini o bilabaliya min n'a kɛra sen kan o de y'a to ayiwa nin baarakɛla ninnu olu kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi ka bɛn ni ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw olu ka fɛla ye ka baara bila minɛnw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta a ko nin baarabila min yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mairie kɔnɔna la n'i taara ye i b'a ye baaraw olu yɛrɛ kɔni caman olu kɔni su yɛrɛ kɔni a sara an bɛ waati min na i b'a ye olu yɛrɛ kɔni taara jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la indicateur de renouveau olu ka ayiwa ɲininikɛlaw olu bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mairie min b'o olu yɛrɛ kɛrɛfɛ yan kɔrɔ Musabugu ka bɛn ni alamisadonya ye alamisadonya mɛ kalo tile 11 u taara ka taa jateminɛ kɛ jateminɛ ninnu na u y'a ye k'a fɔ mairie kɔni ayiwa min ye maires ni élus ye olu kɔni bɛ yen nka baarakɛla tɔw olu kɔni tɛ yen wa bureau olu yɛrɛ kɔni u datugulen don bi an bɛ waati min na sɛbɛn kɛlen bɛ ko kan k'a jira k'a fɔ min b'a to olu ka syndicat n'o ye paysage ye fo ka taa se SNACT SYNETEM ale ni Syntracti
olu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka taa baarabila min n'u u bɛ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni wele yaasa olu ka laɲini u bɛ se ka don da la cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mariage n'o ye furusiri o caman yɛrɛ kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u ye laseli kɛ Bangoni yɛrɛ kɔni n'an kɔrɔ Bangoni na mariage dɔ kɔni o ma kɛ bari ka d'a kan gɛrɛfuw o kɔni o bɛ sen na bari mairie secrétaire ale ni mairie segɛriw olu kan ka ɲɛyɔrɔ baara minnu yɛrɛ kɔni ko o sɛbɛn ninnu na o si den kelen ma se ka sabati n'o o ye ɲɛbila baaraw ye n'o o kɔni ma kɛ ayiwa a ma nɔgɔn fiyewu min ye furusiri ye ale yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ pasiri a farala ɲɔgɔn kan min ye Mayimuna Tunkara ale ni Mariam Kunba ni olu bɛɛ lajɛlen ye baraminɛkalanden ye indicateur de renouveau ale kɔnɔna la ni ne bɛ dasigi an ka bi don kibaru la nka don kibaru la ayiwa n'o ye gafe kunnafoni a kɛtɔ b'a la nka yanni an ka bɔ an y'a fɔ an bɛ to ka bilasirali kunkurun dɔw kɛ i b'a ye bi an bɛ waati min na dugukunturu olu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa min ye u tun bɛ bolisɔn min yɛrɛ kɔni kɛ u ma dan ka bɔ bolisɔn na dɛ maa kelen tɛ maa fila tɛ maa saba tɛ mɛ dugukunturu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka tuubi ka taa Ala ma wa o tuubi min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa boli mun n'a kun b'u yɛrɛ bolo ayiwa u y'u mabɔ boli in na o de kɛra u ye jele ta ka boli ka tilayɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ye ayiwa min b'a to u bɛ se ka don u ka dagaw kɔrɔ musow olu bɛ tobili kɛ ka jiw kalaya cɛw anw man k'o la cogoya min na nka nin wale min n'a yera diɲɛ dɔnna sirakɔrɔw fɛ o digira maa dɔw fana la jɔnnu minnu ni olu yɛrɛ kɔni ko olu bɛ bolisɔn walew kɔni na bari ka d'a kan ko silamɛw ko ni bin kɛra olu kan ani kuranɛ kan ayiwa ko u bɛ wuli kuma caman kɔni na ko nka ko bi kɛra nin ye bolisɔnnaw ye olu ka boli a bɛ ka ci b'a fɔ lɔgɔ ko yalima maa tɛ kumaw la wa k'a ladɔnniya k'a fɔ cɛ ma boli in ci muso ma ci maa minnu ni olu yɛrɛ kun bɛ boli in sɔn olu yɛrɛ de tɛgɛ n'o ye boli in ye ka jele ta k'a ci silamɛ ma ci kerecɛn ma ci wa maa minnu ni olu kun bɛ boli in sɔn fo a k'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ de ye jele ta u ka boli in kama ka se ka boli in k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kari-kari nin tun ye bilasirali ye an tun b'a fɛ ka min kɛ ka bɛn ni nin hakilinaw ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn Mayimuna Tarawele k'a yɛrɛ fo fo ka taa se an baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma n b'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ wasalamu